ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulu mena yiri ko sa to ani lento su fana ani lenshima ko tarabali kundu brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kulikuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma damarka josawate kawruki kabama katama malo ya barin kana ka dege kologoto e mataptumia oni senanga mission mandi kono mission mona ya nchisele ko sondo la nature anga sunko yininga ka sunko yininga ko korodore ka anyere yininga ka sunko yininga ko korodore ka lamini yininga rasambe fuldan karma obama no e bari samake le me ko so promoteur initiateur na promoteur aka fulga jamala nga sura ka danga biwol anda kono la karma inituma karma ko kologoto e mataptumia ambi fo mi an la meje klube fo amba fo kuku bismillah nga kene kono ko ka kuni jo ko damare ka jo sabati ka wuri ka bamba ko ka twama ayo karma amena yiri flare yininga bi yiri folo o bulu de flanyi ne bolotan donc flebaro nyambe yiri na ajula ola ibe yiri to fanyi ka yiri makuto do fanyi aywa o yini ngal jarani kram ko ko to imita yiri min flenni namba fa kan dama wala bi mo ba fonne ma ko munu nan sun do ba fo go jula sun wala ni aywa anga yiri do min yere nga ke anga sidala ko sebe yere di nga an yɛrɛ bɛ min kalama an b'a dɔn ninnu bɛɛ tununa ka bɔ an senkɔrɔ parce que sigida bɛ ka waga ka taa an ka yiriw bɛ ka tunu mununan sun dun n'an y'a mɛn ko mununan o kɔrɔ de k'a bɛ fɛn fila de don ɲɔgɔn na a bɛ fɛn fila wali kelen fɛn caman don ɲɔgɔn na n b'a fɔ fila min na parce que kuma dɔ la furu de don quoi hali furu yɛrɛ fana kɔnɔ mɔgɔw caman bɛ yen parce que furu bɛ muso fɔlɔ muso filanan ni sabanan nka nin bɛ ta ka don an ka furuminɛ na o mankutu jɔlen de kama i mana nin yiri ta k'a jɔlen ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ bolo bɛ bɔ fila de i bɛ kala ye camancɛ la nka bolo fila bɛ bɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ tulonin fila bɛ na i b'a fɔ songalan i b'a fɔ mununan bon o min filɛ nin ye o de tɔgɔ dara ale kan dɔw ko jula songalani dɔw ko mununan sun bon julaw ka songalan don cogo jumɛn na bari jula minnu tun bɛ to yɛrɛ fasa hali ni mununan kuloni fila ye ka ji kɛ daga kɔnɔ n'a tobira ka mugu k'a la k'a lamaga n'a ye fo ka taa du o fana kɔfɛ songalan fana pɛnpɛrɛ nana nka o ye yiri wɛrɛ ye bon sisan tubabuw ko nin de ma ko Ferecia abondantera o y'a non scientifique de n'i y'a fɔ diɲɛ fan o fan japonais chinois arabuw ni indiens bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i kan bɛ an ka jula songalanni de ma yiri don min bulu ka misɛn a bulu fana bɛ bɔ fila i n'a fɔ a tulo bɛ bɔ fila cogo min na maintenant non scientifique ni a feeren fana bɛna bɔ fila bon feeren na n'i ye feeren ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ feeren bɛ ci naani nin ye dɛ k'a kɛ i b'a fɔ zaban feere mais ale bɛ tila ka janya ka sɔrɔ ka den fila bɔ a kɔnɔ bon o den nin de tɔgɔ mankutu b'a kɔ parce que n'i y'a mɛn ko Ferecia o ye bonya tɔgɔ ye Ferecia ni mɔgɔw nana ka na baara kɛ an ka jamana na ka an ka yiriw ta ka taga n'a ye u ka jamana na olu t'anw ka jamana dɔn mɔgɔ minnu bɛ taa n'a ye yen u b'o de tɔgɔ ta k'o da la komi nanzaraw ye se sɔrɔ an kan k'an mara san 100 joli sisan an ka yiri caman bɛ wele diɲɛ dɔnbaw fɛ ni nanzaraw ka tɔgɔ dalen ye anw na n'o ye tubabuw ye bon sisan Ferecia nin dɛ o ye minnu de nana mɔgɔ filaw de don k'u nana ka na yan yala kana ni yiri nin ye k'a ye a bɛ danfaraba ni yiri tɔw cɛ u taara n'a ye nanzaradugu la tubabudugu la u taara ka taa wele de ko Ferecia nka Ferecia ni u y'a ye k'a fɔ yiri cogoya bɛ cogo min na yiri caman wɛrɛw bɛ ten walasa ka ale ni tɔw fana danfara bɔ ɲɔgɔn na u sɔrɔla k'a fɔ ko feere in kɔnɔ ko kala min bɛ yen k'a b'a to ko bɔra fasɔnya dɔ tɛ kala in na ko antɛri t'a la quoi donc ko abondantera i m'a ye o de y'a non scientifique yɛrɛ mankutu ye Ferecia feere min bɛ yen nɔ Ferecia min bɛ yen ni a feere bɔbara antɛri min bɛ ale ni a bɛ feeremafɛn caman na o t'ale la donc o y'a kɛ ko Ferecia o y'a mankutu n'o ye. Voilà parce que n'i ye Ferecia mɛn n'a bɛ k'i kɔnɔ ko an ka feere kelen yiri feere mun n'an b'o fɔ k'o de don quoi. Mais u bɛ ɲɔgɔn bɛn dɛ bon o kuma de la mɔgɔ ka kan k'a dɔn feere mɔgɔ tɔgɔ de don n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ jamu de don
parce que mɔgɔ fila de don u fila si tɔgɔ tɛ feere sa mais u dɔnnen don n'u tɔgɔ laban de quoi donc olu de tɔgɔ nana da yiri nin na tubabuw ka dugu la ka sɔrɔ k'a fɔ ko a dugumala la ni feere ni tila bɔra sisan ko enterre t'a la ko abondantera donc komi latinkan de don sisan n'i y'o magɛrɛ anw ka kan na an b'a dɔn k'a fɔ ko yiri ni feere kɔni ka di yɛrɛ de a kasa ka di an b'a dɔn fana k'a fɔ n'a feerena i ka yɔrɔ kasa bi ja nka didenw fana bɛ tila ka na a kama quoi donc a bɛ n'a fɔ feere siya nin n'an ka feere ko bɛ taa ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la bon n'a b'a to an hakili tɛ bɔ a kɔ fo k'a dɔn min don a n'o ka kan a n'o ka kan bon sisan nɔ yiri nin ye yiri nafamaba ye furu minɛ ta ko fan fɛ an ye feere ta fana fɔ nka an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ bana misɛnnin caman furakɛ n'a ye donc sisan hali sɔgɔmada in na ne tun bɛ nin kuma na an ka réunion dɔ senfɛ ne ko n ko fɔlɔ i tun bɛ bɔ de dɔrɔn ka sigida tagama dɔrɔn ka taa yiri dɔ sɔrɔ ka taa sɔrɔ degun dɔ bɛ kan ou bien jangoro dɔ bɛ kan e de b'o o bulu bɔ dɔrɔn ka na n'o ye bon o ye kɔnɔdimi ye o ye kulusijalala gosi ye o ye bleurage n'u b'a fɔ o ma ko sugunɛ bilenni bon a fan jumɛn a bulu ye fura ye a kala ye fura ye a ŋɔmɛ ye fura ye a lili ye fura ye bon u b'a fɔ fana yɛrɛ ko ala feere o bɛ ɲimi ko k'o kɛ sakinda la pour que sakinda joli kana jɔ parce que ni sa kinna baga de bɛ don farisogo la n'i ye mununan sun n'i y'a feerenen sɔrɔ n'i y'a ɲimi k'a ji kɛ o la ko joli bɔli tɛ jɔ quoi i m'a ye a bɛ joli sama k'a labɔ de donc o hakili la sakinda la mɔgɔw b'a fɛ min donna o ka bɔ farisogo la bon n'i y'a ta fana i bɛ taa sɔrɔ a kalakala mun filɛ nin ye o bɛ k'olu wuli quoi k'a wuli k'a susu k'a mugu bɔ ka nin tulu don ɲɔgɔn na a bɛ cɛya fura de kɛ a bɛ sugunɛ bilenni kɛlɛ a bɛ tila k'a to ni dɔw yɛrɛ dɛsɛra yɛrɛ ni fanga yɛrɛ tɛ cɛ la i y'a ye a b'o fana kɛlɛ bon u tilala k'a fɔ ko a lili fana bɛ bɔ k'o kɛ o baara la donc an b'a dɔn k'a fɔ a bilakun tɛ minɛn lankolon kɔnɔ furu kɔnɔ quoi donc nin yɔrɔ mankutu la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko furu yiri jolen dɔ don donc feere siya abondantera mankutu dama min b'a bolo k'a fɔ nin ye o y'o ye quoi yanni an ka don kuma wɛrɛw la k'a fɔ. Ayiwa hakili la o faamuyara o la an bɛ se an ka yiri filanan ma o la sa karamɔgɔ an bɔra ka Jula Sɔngalanin ɲininka an ye jaabi min sɔrɔ o la hakili la lamɛnbagaw o y'u ka tata sɔrɔ o la o la an bɛ se yiri filanan ma donc i bɛ o fana tɔgɔ f'an ye ka taa se a non scientifique ma ani a mankutu dɔw. karamɔgɔ o ɲininkali diyara n ye bon ni yiri min fana filɛ nin y'an bolo an ka yiri kɔgɔlen dɔ don min bɛ sigida damadɔw la nka région dɔ bɛ a ka ca yen mais Bamakɔ n'a lamini na a bɛ ka dɔgɔya mais a kelen-kelenninw bɛ yen u b'a fɔ ale ma ko sifilɛyirini ni dɔw ko a ma ko maraka tɔgɔ la ko gɛsɛnbɛ voilà sifilɛma yɔrɔ nin tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw ye fɛn caman fɔ ale kan bon si filɛli kun a ka di bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a a bɛ fɔ ye ko i si danyɔrɔ ye nin ye nka o ye kuma gɛlɛn ye dɛ an b'a fɔ de ko mɔgɔ si t'a yɛrɛ bolo dabama de bɛ si dɔn wa dabama de b'i wele ka segin fana ni a mago jɔr'i la mais o n'a ta bɛɛ nin yiri nin ye tɔgɔ sɔrɔ ko ale bɛ si filɛ mɔgɔw y'o kɛ baarada ye u bɛ to ka na jɔlen sɔrɔ u b'a nugukunda minɛ a bɛ ka nugu yɔrɔ min na ka o fara n'u y'o fara fila ye sisan n'a farala ka jigin fɛrɛrɛ ka na se fo i b'a fɔ bolo ju la o kumana u b'a fɔ alhamdulilayi u bɛ barika da k'a fɔ ko si ma olu ye nka n'a tigɛra dɔrɔn olu bɛ se ka wele ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ma ɲa dɛ donc n'a fɔra ko si filayirini olu sina tɛ k'a ta a tɛrɛ la ten k'u b'a lajɛ n'o sera ye k'a sɔrɔ o tɛ mais a bɛ fɔ a ma fana ko tile bato yirini bon an b'a kalama k'a fɔ yiri wɛrɛw bɛ tile bato mun tɛ nin yiri ye nka mɔgɔ caman b'a dɔw la donc o la tile bato yirini si filayirini gɛsɛnbɛ donc o bɛɛ a bɛɛ yiri kelen donc parce que yiri wɛrɛ hali an kumana mɔgɔ tana kan yan ale bɛ tile bato ju tuguni b'a kɛ o tɔw yɛrɛ b'a fɔ yiri dɔ ma ko tournesol donc o bɛ munumunu ka tile yɔrɔ ɲini voilà mais nin an kan bɛ tile bato yiri ma o de ye nin ye n'a a si filayirini gɛsɛnbɛ voilà gɛsɛnbɛ nin an y'a ɲini marakaw kunda bon ne y'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ si filayirini mais ni i si fila la n'a farala ka dan sira la i bɛ tila k'a fɔ ayi a ma ɲa i bɛ tila k'a daminɛ tuguni fo a ka ɲa n'a ɲɛna o kɔrɔ ko e min si fila la ko si b'i la dɛ e y'i si fila la k'i b'a fɛ a k'i sago de i ka kɛ si mako ye mais an taara ɲinini kɛ ka taa sɔrɔ
i b'a dɔn ko an ka dugu nin vraiment e b'a fɔ cogo di ko siya suguya ka ca an bara mais an bɛɛ ye siyaba kelen de ye n'o ye golofinw ye mais siya suguya min ye min ye i bɛ taa sɔrɔ marakaw bɛ yen bamananw bɛ yen maninkaw bɛ yen kɔrɔbɔrɔw bɛ yen fulaw bɛ yen bon anw taara sɔrɔ gɛsɛnbɛ nin tɔgɔ kɔni bɔra marakadugu de olu bɛ marakadugu olu ye yiri in dɔn ka olu yɛrɛ de denw si filɛ muso min kɔnɔ bɛ yɔlɔ ni a ye grossesse daminɛ n'o ye kɔnɔmaya n'a lajɔra 3 mois 2 mois kuma dɔ la i bɛ sin ka sɔrɔ ten a sigilen kɔnɔdimi b'a minɛ et puis vraiment a bɛ den perdu dɔw t'a fɔ de ma ko fausse couche ou bien fausse couche tɛ couche do dɔw b'a fɔ fausse couche i m'a ye wa donc ko i jiginna ka sɔrɔ i jigin kuma ma se bon ni o ye muso min tɔɲɔ sisan marakadugu la o bɛ taa nin yiri in de bɔ bɔcogo kelen dɔrɔn ka a lajɛ a denkɔrɔ min b'a sanfɛ i n'a fɔ min ɲɔgɔn fila bolo u yɛrɛ b'a fɔ ko min ye samiyɛ kɔrɔlen tɛmɛ o kɔrɔ ko sanji y'a gosi ka dɛsɛ tile y'a kalaya ka dɛsɛ sisan kɔni fiɲɛkolon ni fɛn ninnu bɛɛ nana ka taa k'a to yen donc olu bɛ taa u b'o bɔ ka taa susu kolon na a camanba a n'a kisɛ a n'a fara bɛɛ ka sɔrɔ ka kɔgɔfin k'a la bon n'u ye kɔgɔfin k'a la u b'a dun nɔgɔya de parce que kuma dɔ la n'i y'a gansan k'i da basi b'a la n'u ye kɔgɔfin k'a la i bɛ to k'a mugan ni i nana lajɔ o kɔfɛ ko den ni min bɛ na o la dɛ o bɛ jɔ wa nin yiri in bɛ taa o si filɛ ka na n'a ye fo ka na a se bange ma ka sɔrɔ fɛn t'a la bon sɛgɛsɛgɛli de don anw fana bɛ ɲinini de la n'an ko ma recherche an taara sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni musow lajɔra dun u bɛ acide folique d'u ma dɛ o ye maternité mɔgɔw ta ye tubabu dɔgɔtɔrɔsow la u bɛ kumu façon dɔ d'u ma u b'a comprimé ta ko a bɛ kɔnɔwolo lakɔgɔ ka den bila yɔrɔ la a ka ɲi yɔrɔ min na a bɛ balo b'a la ka ɲa a fari bɛ don ka ɲa a dafalen bɛ bɔ donc o de mankutu filɛ o dafalen don nin yiri in na parce que mɔgɔw ka kan ka dɔn anw bɛ ka sunkun de ɲininka sisan k'a fɔ nin ko nin bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka yɔrɔ la a jaabi dɔ filɛ nin ye ni marakaw y'o sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ siya wɛrɛw bɛ baara wɛrɛw kɛ ni nin ye min tɛ den si filɛli dɔrɔn i n'a fɔ ne ye min ye a bulu la ko n'i y'a ɲimi a bɛ furu fana kɛnɛya furudimi ne yɛrɛ b'a ni moringa mugu ɲagami ɲɔgɔn na k'a di mɔgɔw ma a bɛ minnu ka furudimi ban i m'a ye donc sungun ɲininkatɔ an taara bɔ nin ko jɔnjɔn in kan ka taa sɔrɔ sisan nin ye an ka obstétrique fan dɔ de ye min ye a ka hakɛ to den sɔrɔ siraw ani den sɔrɔ cogo baara minnu bɛ ka kɛ n'o ye lajɔli baaraw ni muso lajɔlenw filɛli cogo ni u tɔpɔtɔ cogo k'u lase jiginni ma nin yiri ye yiri kɔgɔlen dɔ y'o la ko ni mɔgɔ min ye nin den sɔrɔ k'a susu ka mugu bɔ ka kɔgɔfin k'a la ka to k'a mugan a b'i den si ma filɛ ka den jo i ka sɔrɔ k'a lase so n'o y'an ka diɲɛ in ye i y'a ye ko yan ye nkalon so ye fo tiɲɛ so fo an ɲɛna an ka yɛlɛmaw kan mais nin yɔrɔ min filɛ nin ye kɔni den bɛ se yan k'a sɔrɔ fɛn t'a la bon a ɲumanama bɛ se yan nɔ voilà donc o bɛ nin kan donc o ye si filɛ yɔrɔ ye mais sisan an ye mun fɔ dun ko furudimi fura bɛ bɔ a la ale fana min filɛ a fana bɛ don sakinda la i m'a ye an ka yiri caman bɛ yen nɔ i b'a dɔn ko sa n'a fariya bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ yiri camanba de bɛ yen min bɛ kɛ ka sakinda furakɛ o b'a yira k'a fɔ an bɛna da mɔgɔw fana na don dɔrɔn ka taa sɔrɔ sako ni ani yiriko minnu b'o da fɛ an b'an da mɔgɔw bɛɛ la k'o kuma fɔ nka nin gesenbe in y'an bilasira sifilɛli la ani furudimi fura la ani an b'a dɔn i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ko tile batolan de don ale b'i dayɛlɛn ta tile bɛ yɔrɔ min na a bulu bɛ dayɛlɛn ka ɲɛsin o de ma wa ni tile binna dɔrɔn ou bien n'i y'a tigɛ i bɛ taa sɔrɔ bulu nin datugura pewu o b'a yira i b'a fɔ ale bɛ tile yɔrɔ ɲini kuma bɛɛ parce que an y'a tigɛ dɔrɔn a sun mun ni filɛbagaw ɲɛ b'o la i b'a ye k'a fɔ bulu datugunen tɛ tan cogo la mais nin bulu datugunen don et puis hali a sun yɛrɛ ni suma commencera ka jigin a bɛ datugu hali ni tile ma bin ni suma jiginna ale kan a bɛ commencer ka datugu voilà donc ale bɛ taga n'o sira ye donc ale bɛ taga n'o sira ye nanzaraw dun nalen n'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ olu fana taara ka taga a ɲɛfɔ u tɔw ye k'a fɔ ko yiri dɔ b'an fɛ a bɛ nin baara nin baara nin kɛ nka olu m'a tɔgɔ kɛ sifilɛ yirini o olu ko bahuiniya refusan bon ne yɛrɛ kɛtɔ k'o lajɛ n ye n jɔ tuguni quoi n ko tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma wuli k'an jɔ an ka sunkunko la an ka fɛn dɔw tigiya ta nin ko ninnu bɛ ka taa k'an bolo da mɔgɔ min tɔgɔ dalen bɛ nin na olu fana ye kɔrɔ ni dɔgɔ de ye olu nana farafinna ko la famille Bohin i n'a fɔ nin tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ cogo min na BAUNIA u y'o de ta ka sɔrɔ k'a fɔ ko Bohinia
kulu de nana kana ni yiri ta ko ka taga n'a ye ka taa yira olu la. donc a bɛ fɔ famille dɔ de to famille dɔ de o de tɔgɔ dalen don an ka nin yiri la. O de tɔgɔ dalen b'an ka nin yiri la Kolokoto. E k'o jateminɛ bani k'a fɔ ko yiri nin i mana ta ka taa diɲɛ fan o fan i bɛ taa olu 2 de tɔgɔ fɔ fɔlɔ mɔgɔw ka sɔrɔ ka mankutu dɔn donc olu kɛlen bɛ k'an ka yiri bɛɛ ta hali n'a bɛɛ ma kɛ sa caman ka u tɔgɔ da o la ten pour que n'anw bɛ fɛn o fɛn kɛ n'o yiri ye dɛ bi k'a fɔ ko an mɔgɔ ye mɔgɔ kalanna olu ka sira kan u bɛ fɔlɔ ka olu de tɔgɔ fɔ k'olu mankutu fɔ olu ka baarada fɔ ka sɔrɔ k'a fɔ yiri in tɔgɔ dara olu de la an bɛ sɔrɔ ka yiri kalan kɛ donc o ye bohemiya nin ye ɔ refisquement yɔrɔ nin ye jumɛn o kɔrɔ de ko bilenman dɔ bɛ na o bilenman dɔ bɛ na n'a feere bɛ ka commencer ka kɔrɔ n'i y'a feere bɔlen a feere cɛ ka ɲi nka ni feere nin commencera ka n'a ye fɔsɔnnin daminɛ dɔrɔn o fana ju bɛ bilen quoi n'o bilenna sisan u b'o bilenman de kɔfɔra u bɛ tila k'a fɔ fana ko den min filɛ ne bolo n'i y'a ye yɔrɔ jan fɛ i b'a fɔ a finnen don nka a finnen tɛ dɛ i mana a lajɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ k'a kolo bilennen de don fo k'a magɛrɛ fiɲɛ la donc o de ye refisquement yɔrɔ nin ye ni refisquant nin caman bɛ yen a bɛ yiri wɛrɛw tɔgɔ la ko bilen b'a la quoi yɔrɔ an kɔni tun bɛ se k'a fɔ yɛrɛ an ka yɔrɔ la ko sifilɛ yirini o y'o bannen nka olu fɛ yen bohemiya ninnu taara yiri min ta farafinna ka na n'a ye an fɛ yan n'a bɛ bilen a feere ju la ka tila ka n'a den fana bilen o de yiri filɛ nin ye i m'a ye donc tiɲɛ yɛrɛ la baara b'an bolo k'a fɔ ko an ka sungu ɲininkatɔ la an bɛ taa bɔ a kalama k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka bayɛlɛma dɔɔni dɔɔni ka don an ka sira camanba de fɛ nin ye sira dɔ ye an ka kan ka min datugu walasa an ka yiri tigiya ka k'an yɛrɛ ta ye voilà donc ne bɛ damadɔ min sɔrɔ k'a fɔ o la o don an bɛ se k'a laban ni min ye ŋɔnima yiri don mais ale ŋɔni bɔcogo ni tɔw ta tɛ kelen ye ale bulu kɛtɔ ka bɔ dɛ a bolo kɛtɔ ka bɔ dɛ a b'i to bulu bɔli de la dɔrɔn ka sin ka mɔsɔn ka fin bon ni mɔgɔ min t'a bɔcogo dɔn n'i nana k'i b'i bolo don na ka bulu bɔ o de b'i sɔgɔsɔgɔ a b'i n'a fɔ ŋɔni yɛrɛ ma falen ŋɔniya kama dɛ nka bolo min bɔra k'a bɛ bulu bɔ olu kun fila bɔlen tɛ bolo kan o de laban dɔ kun bɛna sɔgɔ ka fin ka kɛ i b'a fɔ ko pɔnti i b'a fɔ ŋɔni b'a la o ŋɔnima yɔrɔ o de b'a kɛ ŋɔni yiri ye donc mɔgɔw k'u kɔlɔsi parce que tuma dɔ la a bɛ fɔ k'i ka taa yiri ŋɔnima 3 bɔ k'i ko n'a ye bon n'i fɔlɔla ale la ale b'i n'a fɔ a bɛ camancɛ de la ŋɔnima tɛ ŋɔnima don n'i dun i faratira ka o don i ka baaraw la tuma dɔ la dɔrɔn a kana taa tiɲɛ i bolo donc an b'ale to yen n'a fɔra ŋɔnima don n'i b'a fɛ ka da la 100% nka n'i t'a fɛ ka da la 100% fana i bɛ se ka bɔ ko ŋɔnima don a fila bɛɛ bɛ bɛn donc mankutu min bɛ nin yiri nɔfɛ o ye ninnu ye quoi donc an bɛ se k'o damadɔ fɔ a ma. ayi siga t'o la karamɔgɔ y'a fɔ cogo de don parce que tɔgɔ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na bon mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ u kɔnɔna mana fili u ka ɲɛnamaya yɛrɛ tagacogo la pewu o bɛ taa nin yiri de bɔ ka a kɛcogo dɔw la yen donc n'o y'a sɔrɔ tiɲɛna i tɛ k'i tagafan yɛrɛ de ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka mɔgɔya kɔrɔdɔfili b'i la sira sababu dɔ bɛ dayɛlɛ sira dɔ bɛ yiri la e b'a dɔn i ka ɲi ka mun kɛ a yiri in b'o kɛ parce que tilebatoko min bɛ fɔ a la c'est à dire ani a cogoya bɛ ɲɔgɔn na kɔrɔ yiri in yɛrɛ liyala la ale bi a yɛrɛ adapté yelen na de voilà c'est à dire ni yelen bɛ yen ni tile yelen bɛ yen ale bɛ a bolo lafɛrɛ ka bɛn o ma n'o yelen tɛ a b'a bolo datugu voilà donc a b'o cogoya de la donc hakili la mun fɔra o bɛ somɔgɔ sama bɔ donc o la an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ la ko yaman dɔn. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani bakema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do blesa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni